Bon, ko ni sanji bɛ ka na, saliwele bɛ saliwele min kɛ ko a ye salli a ka so kɔnɔ, delila b'a la, delila b'a la Bukari kɔnɔ. Abudulayi bun Abbas ka hadisa bɛ, Abudulayi bun Umaru ka hadisa bɛ. Bon, hadisa dɔ la, o y'a yira n'i sera hayya alali sala hayya alali fala, i ko olu to yen, i k'a fɔ sallu fi buyutikum. Hadisa dɔ la, komi Abudulayi bun Umaru ka hadisa, o ko i ka ajanu in bɛɛ de fɔ ka ban pewu. Ajani ka kuma bannen kɔfɛ, i b'a fɔ sallu fi buyutikum. O bɛɛ ye hadisa sahalenw de Bukari kɔnɔ. Hadisaw dɔw la, dɔnnikɛbaaw dɔw fana bolo, hayya alali sala hayya alali sala, i bɛ olu de yɛlɛma k'a fɔ sallu fi buyutikum. O kɔfɛ hayya alali fala hayya alali fala, i b'o fɔ a cogo la. Fɔ cogo joli sɔrɔla sisan? Saba. Imma hayya alali sala hayya alali fala, i n'o olu to yen k'a fɔ sallu fi buyutikum na bila olu nɔ la. Imma i na salliwele in bɛ ka kuma fɔ a cogo la, salliwele in kuma bannen pewu, sallu fi buyutikum i b'a fɔ. Dɔnnikɛbaaw dɔ ko o de ka ɲi pour salliwele ka kumaw kana yɛlɛma. Salliwele in bɛ fɔ a cogo la, o kɔfɛ i b'a fɔ sallu fi buyutikum. Dɔw ko fana n'i ko hayya alali sala hayya alali sala, u bɛ olu yɛlɛma sallu fi buyutikum hayya alali fala, i b'o fɔ o cogo la. Bon, dɔnnikɛbaaw dɔ ko ye isikalanw dɔ yɔrɔ jumɛn ko ni e ko mɔgɔ ma hayya alali sala hayya alali sala, ko i sagira k'a fɔ sallu fi buyutikum, ko a bɛ komi kuma fɔlɔ in bɛ ɲɔgɔn wele. A ye na salli, e sagira k'a fɔ a ye salli ka so kɔnɔ. Bunu Usaymin ko la, a ko mɔgɔ minnu ye nin faamu ko kuma fɔlɔ in tɛ ɲɔgɔn wele, a ko parce que laɲini yɛrɛ nɔgɔya de dira anw ma. N'u ko hayya alali sala, aw welela ka na salli ma. N'u ko sallu fi buyutikum, mɔgɔ min tɛ se ka na salli misiri la, nɔgɔya dira e ma e ka salli ka so kɔnɔ. Nɔgɔya dira e ma e ka salli ka so kɔnɔ. E Bunu Usaymin ko hari hayya alali fala, a ko an bɛ se ka a fɔ mɔgɔ ye ko a ko ni mɔgɔ min sallira i ka so kɔnɔ, i ye farida ka salli ka so kɔnɔ, falaha bɛ e fana ye o. Ka falaha fɔ e fana ye i ka nin yɔrɔ sɔrɔ, falaha bɛ e fana ye o. Donc kumaw tɛ ɲɔgɔn wele. Hayya alali sala, i welela ka na salli ma. N'u ko sallu fi buyutikum, nɔgɔya dir'i ma. Donc kuma fila in tɛ ɲɔgɔn wele. Ni weleli kɛra ko a ye na salli, min bɛ se ka na sanji in kɔrɔ, e ko e bɛ se ka sanji in jukɔrɔla degun ta ka na misiri kɔnɔ, n'a kɛ hayya alali sala na. A ni min ko fana ne tɛ se ka degun in ta, nɔgɔya dira ne ma, n bɛ salli n ka so kɔnɔ, ɛ i fana ka salli ka so kɔnɔ kɛ, baasi t'i ka o la. Donc o la riwaye saba in bɛ kuma sahalen don. N'i y'a kɛ cogo min, ninnu saba kelen kelen la sunna de don.